Sukala ɲɛmaya so olu bɛ kɛ ka u fasa ja an ka jamana baarakɛlaw ka tɔnba bolo n'o ye UNTM ye u y'u ban maa 7 min n'u y'u bila ka bɔ baara la k'u ta mars kalo tile 6 école karamɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna taamaba labɛn an ka jamana kɔnɔ o ni kunnafoni wɛrɛw olu de ye kunnafoni ye min ni an bɛna olu lase aw ma bi arajabuma kɔnɔ tile 24 hijira san 1440 don na. Tele ɲɛta mafilɛbaw aw ni su. Février kalo tile 24 sakolakaw ye ɲɔgɔn ye u ye jɛkuluba sigi sen kan n'o ye sakɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ sakɔ minnu n'u bɛ wagadu la olu jɛra ka nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in kɔni sigi sen kan Bamakɔ district kɔnɔ walasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kulu ye cogoya min na jɛkulu 24 olu de farala ɲɔgɔn kan Ali Kulubali tun bɛ a kɛnɛ kan ani Musa Jalo u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Jɛkulu min bɛ ni u b'a jɛkulu yɛrɛ wele ko Fédération Internationale des Sako de Ouagadougou o ti dɔwɛrɛ ye jamu min bi an ka Maliba kɔnɔ n'u ye sakolakaw ye olu ye lajɛrɛ dɔ kɔni kɛ kabini février kalo tile 24 san 2019 waati yaasa ka se ka fɛn ye sakolakaw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan o ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye fɛn ye sakolakaw yɛrɛ tɔgɔ la fɛn ye jɛkulu fitinin mangani minnu bɛ yen n'u b'u wele association k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ka jamu ka se ka a sankɔrɔta o de hukumu kɔnɔna hakilila min nana ni u ye ni lajɛrɛ in kɔni kɛnɛ kan ka se ka fara ɲɔgɔn kan o ka ɲɛmaaba ale kɔni ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o la. A filɛ ka na baara min na nin n'o ye sakolakaw ka bureau sigi sakolakaw minnu bɛ diɲɛ kɔfɛ ani minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ni association do donc olu de farala ɲɔgɔn kan ka awa sawara bureau ba dɔ sigi n'a bɛ fɔ ma ko Fédération Internationale donc association 23 b'a kɔnɔ bi je pense que dɔwɛrɛw nana n'u ka liste a bɛ taa 24 25 la mais hakilina jumɛn ye o bila o kɛli la donc sawara depuis wagadu cira sago carina ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc sakolaka minnu bɛ bamanan fan na olu de wulila minnu bɛ marakayan fan na ka n'u yɔrɔ ɲini k'u kɛ baden kelen ye u ka tɔnsigi fɔlɔ o taara kɛ awa Ɲamina tɔnsigi filanan o taara kɛ Jalane Salo an taar'o kɛ Somo donc san kelen o san kelen kuma u y'a daminɛ n'o ye mais sisan comme a ko bonyana san 2 o san 2 an bɛ taa kɛ dugu dɔ la mais comme bureau provisoire min kun sigira la san kelen kun dir'u olu ma parce que an kun tɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ donc an ye hakilina ni mɔgɔ min kɔni ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san kelen i bɛ se k'o dɔn donc a ɲɛmɔgɔya n'a bɛ sugandi awa bolo kɔrɔta wɛrɛ t'a la mɔgɔw de bɛ lajɛ ka a jateminɛ ni min bɛ se ka jɔ jɔyɔrɔ min na ni i bɛ se ka kɛ san kelen kɔnɔ ni mɔgɔw ye baara kɛ o bɛ se ka dɔn donc a diyara e ye sawo a ma diya e ye sawo e de bɛna kɛ président ye bon ala y'a kɛ an ye jɛ in daminɛ a bɛ ɲini ka san 2 bɔ sisan an ye ɲɔgɔn dɔn sisan donc an décidera ka bureau définitif dɔ sigi o bɛ baara kɛ san 5 kɔnɔ o de baara kɛra bi donc a y'o de bi. O kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ bi min maa wɛrɛw kun bɛ nin kɛnɛ kan n'u ye sakolakaw ye olu kɔni y'u ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko o kɔni kɔrɔ nisɔndiyalen don nka maa wɛrɛ y'a jira k'a fɔ sakolakaw ka ca wa maakɔrɔw b'u la danaya minnu dala olu kan olu na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka olu minɛ fa. Sigiyɔrɔ min di ne ma nin fɛn in kɔnɔna na a sigiyɔrɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ mais comme cɛkɔrɔbaw b'anw ɲɛ n'Ala sɔnna cɛkɔrɔbaw ka duwawu ani i bɛ siya kanuni o duwawu ni Ala sɔnna Ala b'an dɛmɛ a bɛ ɲɛ an bolo n'o tɛ a poste a ka girin ne ma kosɛbɛ pourquoi jama n'i y'u fara ɲɔgɔn kan a fɔ tuma bɛɛ n'an ma kunja sitina de bɛ essayer ka don an ni ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ o de y'a to an bɛ duwawu kɛ tɔn ye Ala kana sitina don an ni ɲɔgɔn cɛ ni sitina donna Ala ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ kuma ka sitina gɛn ka bɔ yen. Bi a ye doni d'an kun doni min an n'a ka kan an hakilila an b'an jija an ka s'a doni kɔrɔ
a fɔra don min na ko k'u ye mɔgɔ 3 suganti k'u fɛ ɲɛmaya ka di olu ma k'an k'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ y'an bɛ se ka ɲɛmaya ta don min na ne ko n ko sago ka ca dɛ n'i y'a ye dɔw kɔni donni i b'u bolo ɲɛsin anw ma c'est que u ye fɛn dɔw y'an na donc an fana bɛ fɛ ka en retour an bɛ fɛ ka foli lase u ma minnu y'u ka danaya ta ka d'an kan an b'an jija danaya kana waro. Ni jɛkulu in a n'a a ɲɛmaw ka se a maa minnu bi a kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka association jɛkulu 24 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bi fɛn min ye nin jɛkulu in kɔnɔ ka ban nka u bɛ maaw bɛɛ lajɛlen wele n'u ye sakolakaw ye bɛɛ lajɛlen ka boli ka na Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔ kan yaasa u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka Mali dilan ani k'u ka fɛn min ye jamuw ka se k'u sankɔrɔta cogoya min na. Société kura min n'o ye sukɔrɔ dilan société kura min n'a bɛ Mali la n'u k'a ma ko N Sukala olu ye maa 7 bila ka bɔ baara la n'o ye chauffeur ye ka sabu kɛ ko waati min na n'a fɔra ko jamana baarakɛla minnu ni o ye UNTM tɔndenw ye k'u ka baara bila olu ye baara bila o senfɛ o de hukumu kɔsɔn u kɔni u y'u gɛn ka bɔ baara la maa caman ye a yira k'a fɔ k'u ka nin sariya min filɛ nin ye k'o ye fɛn ye fɛn min ni a tɛ bɛn cogo si de la hali an ka ministre so min n'a ɲɛsilen don jamana baara kɔɲɛw ma nka o bɛna ta Sukala ɲɛmaw kɔni u y'u ban ka nin chauffeur maa 7 ninnu kɔni ta baara la Ali Kulubali ye sɛgɛsɛgɛli k'a kan an ka jɛ k'a lajɛ. Mali kunkanko kibariyaw la Mali cakɛyɔrɔ min bɛ yen ko n'a bɛ wele ko Sukala a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin cakɛyɔrɔ in ye ko fɛn min ye a bɛ waati jan kɔni bɔ ni baarakɛla dɔw kɔni bɛ yen olu bɛ degun la n'u ye mobili bolilaw ye chauffeurw ko o gɛnna ka bɔ baara la a bɛ waati jan bɔ hali sisan fɛn min ye o maa masina ninnu kɔnɔ u bɛ k'u ka sariyaw ɲini u bɛ k'u ka hakɛw ɲini o hakɛw kɔni tɛ ka sɔrɔ ko ka sababuya kɛ ko fɛn min ye nin cakɛyɔrɔ maa ninnu ye n'i y'a jateminɛ ko a bɛ waati jan bɔ kɔni bɔ fɛn ye Sukala kɔni ye ko gɛlɛya bi Sukala in yɛrɛ kan wa fɛn min ye baarakɛlaw bi gɛlɛya ba kɔnɔ ka sabuya kɛ fɛn min ye baara taxi minnu bɛ yen ni sariya minnu bɛ yen yaasa ka se ka olu sariyaw waliya ko o baaraw kɔni tɛ ka kɛ ko fɛn min ye o cakɛyɔrɔw ye a ɲɛmaabaw ni u y'u ka directeur général n'u b'a fɔ ko DG fo ka taa se DGA ma ani u ka DRH n'u b'a wele ko DRH ale olu kɔni kɛn bɛ ka fɛn min ye o yɛrɛ kɛ fɛn min ye jelimizanw de ye ani dabiw ka adamadenw joli min ka ban ka baara yɛrɛ ani ka fɛn ye baarakɛlaw ka hakɛ ko o ɲini ko mɛ o kɛn bɛ ka fɛn min ye baarakɛlaw de ta ka to ka fɛn min ye u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen buruja ka u kɔni kɛ i b'a fɔ ko maaw tɛ ko o de hokumu kɔnɔna na sa fɛn min ye nin maa masina ninnu kɔni ye ko o kɛn bɛ fɛn min ye jɛkulu dɔ ye u bɛ min wele ko mafiya nanzarakan yɛrɛ la yaasa ka se ka o kɔni denmisɛnnin ninnu baarakɛla minnu bɛ yen ka se ka olu kɔni ka hakɛw ko o buruja cogoya min na yaasa ka nafolo bɛɛ lajɛlen kɔni ka o kɔni sama ko o bila o kelen jufa kɔnɔ ko o ka baaraw de o ye ko n'i y'a jateminɛ fɛn min ye chauffeur hakɛ maa minnu gɛnna ni o ye mobili bolila maa 7 bɔ ɲɔgɔn ko olu kɔni gɛnna o gɛnkun yɛrɛ kɛla fɛn jumɛn de ye UNTM n'u ye fɛn min ye Mali cakɛlaw ka jɛkulu n'u ye jamana cakɛlaw ka jɛkulu n'u ye UNTM ye olu ka baarabila waati dɔ kɛla ni fɛn min ye nin chauffeur ninnu fana ye olu kɔni ye baara bila de hokumu kɔnɔna na sa fɛn min ye nin maa masina ninnu n'u y'o ka DGA ani DRH ye olu kɔni ye nin maa masina ninnu k'u gɛn ka bɔ baara la fo ka na se bi kɔni ma o ma u ka baaraw kɔni sɔrɔ hali sisan o de hokumu kɔnɔna na sa a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye ministre min ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye faso yɛrɛ baarakɛlaw ka ko ɲɛnabɔli ma n'u ye ministre de la fonction publique ye fo ka taa se ministre min fana bɛ yen min ka baara ɲɛsinnen don usine ko ɲɛnabɔli ma fo ka taa se usine ko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na n'u ye ministre de développement industriel ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka kumaw kɛ nka o bɛɛ lajɛlen la ni maa masina ninnu kɔni o ma sɔn ka fɛn min ye nin cakɛla ni chauffeur ninnu ka se k'u ta UNTM yɛrɛ maaw kɔni n'u u ka direction min bi Segu ka taa se Bamako ma Mali bɛɛ lajɛlen ma olu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ yaasa fɛn min ye nin mobili bolila ninnu ye u na se ka taa u ka baaraw la cogoya min na ko nka fɛn min ye nin maa masina ninnu kɔni ye u ma sɔn fewu k'u ta ko barisa ko u ka kumaw kɔnɔ n'i y'a jateminɛ kɛ u y'a jira k'a fɔ u kɔni tɛ siran Mali ministre fo ka taa se Mali gouvernement u tɛ siran nin maa si ɲɛ u ka hakɛw ni fɛn min ye Mali gouvernement u mana sariya minnu ta walima ni ministre u ka ministre yɛrɛ u ye sariya minnu ta u y'a jira k'a fɔ ko u ka mago ti o sariyaw la ka se ka chauffeur ninnu kɔni ta u ka segin u ka baaraw kan ko u ma sɔn a ma fiyewu ko nin kɔrɔ b'a jira ni maa masina ninnu fɛn min ye Sukala direction ye ko o tɛ siran fɛn min ye ministre ninnu ɲɛ wa u tɛ siran Mali gouvernement yɛrɛ ɲɛ koyi o de hokumu kɔnɔna na sa ko fɛn min ye nin gouvernement ninnu ni o ye nin ministre ninnu ka kumaw tɛmɛlen kɔfɛ sa ko fɛn min ye u ka DGA fo ka taa se DRH ma ko olu kɔni yaasa ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen ben ko o y'a jira k'a fɔ ko min kɛlen filɛ nin ye ko olu ta kalama ko olu ka ko tɛ o kɔfɛ nka fɛn min ye jateminɛw nana jira k'a fɔ ko maa min ka baara yɛrɛ ye nin ye ka ban ka fɛn min ye nin maa ninnu kɔni ta ka u gɛn ka bɔ baara la ko maa wɛrɛ tɛ fɛn min ye u ka maa dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko Adama Bole Zogola a jirala k'a fɔ Adama Bole Zogola ko nin ka baara de don ale de ye ninnu gɛn ka bɔ baara la wa ale de kɛn bɛ ka fɛn min ye ŋara da ninnu ɲɛ ka sababuya kɛ ko u kana ta baara la tuguni o hokumu kɔnɔna ko a y'a kɛ ka da
sigira min de kan o ti dɔwɛrɛ ye koyi ko n'i y'a jateminɛ ni mobili bolila 7 in ko olu bi jɛkulu dɔ la n'an b'a wele ko syndicat ni o ye UNTM syndicat ye ko olu kɔni bɛ o de la ko nka a bi waati jan bɔ fɛn min ye ni Adama tɔgɔ in ko ni u ye Adama Bolezogola ko Adama Bolezogola yɛrɛ a b'a fɛ ka fɛn min ye UNTM ko yɛrɛ de dabila fɛn min ye sukala kɔni kɔnɔ yaasa fɛn min ye jɛkulu wɛrɛ bɛ yen ni u b'a wele ko CSTM ka se ka o kɔni sigi sen kan cogoya min na ko wa ko nin ti dɔwɛrɛ ye koyi ko a bɛ fɔ cogoya min na nazarakan na diviser pour régner ka maaw tila ka sɔrɔ k'i ka hakɛw kɔni sɔrɔ i mago bɛ min na ka sɔrɔ k'o ɲini ko o bɛ k'o baaraw de kɛ nin ye wa jirala fana k'a fɔ ko a filɛ ka nin cakɛla minnu gɛn nin bolimafɛn minnu gɛn ko a ye sariya de sɔsɔ ko barisa Mali sariya kɔnɔ baarakɛlaw a hakɛ b'o bolo ka se ka wuli ka fɛn min ye u ka hakɛw ɲini o sariya bɛ yen ko nka fɛn min ye nin maa masina in ye ko u ye nin sariya bɛɛ lajɛlen de sɔsɔ wa u y'a jira fana k'a fɔ ko a bɛ waati jɔn bɔ n'i ye Mali gouvernement yɛrɛ jateminɛ nazarakan na u bɛ min wele ko laxisme u kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen de to yen u yɛrɛ ma bɛɛ maa bi ko kɛ ko min y'u ja ko u kɛn bɛ k'o de kɛ nin ye wa o de kɛn bɛ ka fɛn min ye nin maa masina ninnu minnu filɛ ka maaw joli min sukala kɔnɔ o de kɛn bɛ ko ye olu kɔni bolo yaasa ka se ka nin baara in tɔ kɔni sama ka se yɔrɔ jan na cogoya min na ka se ka mɔgɔw hakɛw k'u buruja ko barisa gouvernement kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen de to u yɛrɛ ma wa UNTM fana ale fana kan ka wulikajɔ min kɛ maa minnu bɛ yen ni u ye aw de ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛnamaya yɛrɛ ka se ka a bila fɛn min ye kunbalana yaasa aw ka hakɛ na se ka sɔrɔ cogoya min na ko olu gbɛnna ka bɔ fɛn min ye fɛn min na u ka baaraw la fo sisan UNTM maaw ma se ka baara foyi de kɛ yaasa ninnu na se ka segin ka na fɛn min ye u ka baaraw kɔni kɔnɔ cogoya min na ko o kɔni ye ko ye ko o kɔrɔ b'a jira UNTM ka mankan wɛrɛ mana wuli ko a na kɛ fɛn min ye sukalo kɔni kɔnɔ maa wɛrɛ tɛna wuli k'a fɔ ko o na girafu kɔni kɛ ko olu kɔni ɲɛ bɛ o de la ko nka nin bɛna ta fɛn min ye marisi kalo tile 6 san 2019 kɔnɔ ko lajɛrɛ dɔ bɛna kɛ sukalo yɛrɛ kɔnɔ yaasa sukala ni o ye sukaro min bi bɔ a kɔnɔ o kɔni o qualité a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na ani baara wɛrɛw kan ka kɛ maa dɔw bɛ olu kan ka gɛn ka bɔ fɛn min ye sukalo yɛrɛ kɔnɔ ko yala o baaraw kɔni kɔnɔna na a na kɛ jɔn ni jɔn ye ko bere kɔni wulilen don a bɛ jigin jɔn de kan maa kɔni t'o dɔn école karamɔgɔ minnu n'u y'u tɛgɛ nɔ bila octobre kalo tile 15 san 2016 a sɛbɛn na n'o ye jɛkulu minnu n'o ye SIPSECO ani SINEB fo ka na se CNFCT ma ka taa se SINESEC ani SILDEF ani FENAREC fo ka taa se COSES ani SNEC ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na k'a yira k'a fɔ k'u bɛna taamaba dɔ kɛ n'o ye arabadon marisi kalo tile 6 ye k'a bɛna kɛ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na Abdu Watara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna bamanankan na an ka jɛ k'o lajɛ an ka jamana kɔni kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana kalanko kɔni gɛlɛyalen bɛ barisa Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ kalan kɔni jɔlen don min sababu kɔni bɔra lakɔli mɛtiriw la barisa lakɔli mɛtiriw y'a yira k'a fɔ ko u ye bɛnkan kɔni ɲini jamana ɲɛmaw fɛ depuis octobre kalo tile 15 san 2016 jamana lakɔli mɛtiriw ka jɛkulu min bɛ jɛkulu minnu sigilen bɛ ka jamana lakɔli mɛtiriw ka hakɛ kɔni défend ni jɛkulu minnu bɛ tali kɛ jɛkulu 8 ɲɔgɔn na u y'a laɲini k'a fɔ ko araba nata marisi kalo tile 6 san 2019 k'u bɛna bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka taama ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko u ma se ka bɛnkan sɔrɔ u ni jamana ɲɛmaw cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka hakɛw bɛ se ka sabati cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni jɛkulu ninnu kɔni ye baarabila caman kɔni boloda kabi octobre kalo tile 15 jɛkulu ninnu kɔni kun farala ɲɔgɔn kan u ni jamana ɲɛmaw ka sigi ka kuma min ye laɲini minnu b'u bolo laɲini ninnu bɛ se ka sabati an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye baarabila caman kɔni boloda hali n'a yirala k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ye laɲiniw fana kɛ k'u bɛna baarabila kura nataw boloda baarabila minnu bɛna kɛ sigiyɔrɔ 3 baarabila fɔlɔ bɛ daminɛ marisi kalo tile 11 fo ka taa bila marisi kalo tile 15 la o tɛmɛlen kɔfɛ baarabila filanan bɛ daminɛ marisi kalo tile 18 fo ka taa bila marisi kalo tile 22 la baarabila kun sabanan o bɛ tali kɛ avril kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila a tile 15 la barisa u y'a yira k'a fɔ ko olu ye laɲini minnu kɛ laɲini ninnu ma se ka sabati jamana ɲɛmaw fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko laɲini 10 de b'u olu bolo o ye laɲini 10 min yira jamana ɲɛmaw la jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko laɲini 10 in bɛɛ tɛ se ka taa u y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini 10 ninnu na laɲini minnu ka gɛlɛ olu yɛrɛ ma kosɛbɛ o ye u ka siyɔrɔ ko Mali lakɔli karamɔgɔw ka siyɔrɔ ko o ka lajɛ jamana ɲɛmaw fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ laɲiniw fana ka kɛ ka minɛnw ɲini ka d'u ma minɛn minnu bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka dɔ fara u ka kalan kan o tɛmɛlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ lakɔli karamɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na baara min b'a kɔnɔna na baara nɔgɔn tɛ jamana ɲɛmaw k'a lajɛ olu ka baara kɔni kɔnɔna na ani baara kɔfɛ ka laɲiniw ta laɲini min bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ se ka bɛn olu ma cogo min na u ka kumalaselaba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔni bɛ niveau min na i n'a fɔ bi an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Mali kɔni kɔnɔna na olu ka laɲini
laɲini ninnu bɛɛ tɛ wariko laɲini ye wariko laɲini min kɔni b'u la jamana bɛ se ka olu sabati barisa u y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmaaw mako man ka se maa wɛrɛ ma k'u bɛ dɛmɛ ɲini fan wɛrɛ fɛ k'olu ka hakɛ ninnu ɲini k'o la sabati u y'a yira k'a fɔ ko ni bɛnkan kɔni ma se ka sɔrɔ nin n'a ka olu ka hakɛw la sabati ko u kɔni tɛna sɔn ka kalan kɔni kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an denw tɛ ka kalan laɲini kɔni min ye jamana ɲɛmaa ale ni jamana marabaaw u ni lakɔli karamɔgɔw u ka se ka bɛn fɔ la min bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw bɛ se ka kalan cogo min na ka bɔ nɔgɔ la barisa diɲɛlatigɛ ko ni kalan kɔni t'a la a man ɲi an bɛ min ɲini ni jɛkulu fila in fɛ jamana ɲɛmaaw ale ni lakɔli karamɔgɔw an bɛ ala deli ala ka se ka kɛ u ka bɛn kelen ma min ye denmisɛnninw bɛ u bɛ se ka kalan cogo min na. diɲɛ jamana mafilɛba caman ye a yira k'a fɔ ko Faransi jamana ɲɛmaaw ka taa ka segin Mali faaba kɔnɔna na k'o tɛ gansan ye ko k'a sabu kɛ ko Faransikaw ka minisiri ɲɛmaa n'o ye Edouard Philippe ye ale kɔni nana an ka jamana kɔnɔ a bɔlen kɔfɛ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye François Hollande ye o fana nana Mali la ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka segin na ko walasa fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye u ka se ka olu bɔ u da bolo ka cogoya min na k'a sabu kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jamana 14 minnu ni sefa bɛ dun u kɔnɔna na maa jamana caman bɛ yen nɔ olu kɔni bannen don sefa ko ma walasa an ka jamana ɲɛmaaw olu na se ka to ka tugu olu kɔ ten o de hukumu kɔsɔn u kɔni bɛ taama na ka na an ka jamana kɔnɔ Abdou Ouattara ale ye a ko sɛgɛsɛgɛ an ka jɛ k'a lajɛ. An ka jamana kunnafoniw na an ka ba Maliba an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka jamana kɔni kɛra jamana min bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an bɛ waati min na i n'a fɔ bi barisa jamana 14 farafinna jamana 14 olu kɔni ye lajɛriba kɛ an ka jamana kɔnɔna na février kalo tile 16 fo ka taa se 17 tɛmɛlen kɔ olu kɔni ye sigiba kɛ sigi min sababu kɔni kun kɛlen bɛ an bɛ nafolo min dun n'an b'a fɔ ma ko franc CFA an bɛ don min na i n'a fɔ bi franc CFA kɔni kɛlen bɛ kɔlɔlɔba ye Faransi jamana ma barisa kabini ni kunnafoni ninnu kɔni wulila ka jɛnsɛ farafinna fan 14 kɔni fan bɛɛ Faransikaw ka minisiri ani u ka jamana ɲɛma kɔrɔ caman bɛ yen olu kɔni wulila ka an ka jamana sɛgɛrɛ barisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka jamana kɔni kɛlen bɛ jamana min yelen bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ sefa ko in na barisa farafinna jamanaw kɔni murutilen bɛ nin waati in na sefa min bɛ n'an bɛ k'a dun a bɛ waati caman bɔ ko sefa in jɔyɔrɔ foyi t'a la nafa foyi t'a la an farafinna jamanaw ma barisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi Faransikaw ka dɔrɔmɛ 1 o bɛ bɛn 130 kɔ de ma anw fɛ an ka sefa la laɲiniw y'a yira k'a fɔ ko Faransikaw kɔni ye an ka wari kɔni jasi barisa an ka wari jasilen kɛra sababu ye nafa tɛ ka sɔrɔ an ka wari la o fana kɛra sababu ye an ka jamanadenw caman bɛ taa kɔgɔji fɛ k'u bɛ taa nanzara jamana la barisa ka taa nafolo ɲini ni sababu minnu kɛra min ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'a bɛ wele ko François Hollande ale kɔni ni kunnafoni ninnu kɔni cilen kɔ ale kɔni panna o yɔrɔnin bɛɛ ka na an ka jamana kɔnɔ a natɔ ani a ka minisiri kɔrɔ ka to fanga la a ka minisiri min ka baara kɔni kun bɛlen bɛ sɔrɔ ni nafa kɔni ma n'o kɔni bolila ka na an ka jamana kɔnɔ ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ ni an ka jamana ɲɛmaa ye o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Faransi minisiriw ka ɲɛmaaba min bɛ yen bi n'o bɛ wele ko Edouard Philippe ale fana bolila ka na o tile filanin bɛɛ an ka jamana kɔnɔ barisa olu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye lajɛrɛ min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ sefa juguya la u bɛ fɛ ka na an ka jamana ɲɛmaa n'an ka jamanadenw ani farafinna jamana 14 min farala ɲɔgɔn kan min ye sababu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka sefa ko in bɛ se ka dabila ka wari ɲini wari min bɛ se ka kɛ sababu ye wari min bɛ farafinna yɛrɛ jamana bɛɛ lajɛlen nafa olu ka laɲini ye min ye o laɲini de ka ɲi farafinna ma Faransi jamana ɲɛmaa kɔrɔ ani u ka minisiriw ka ɲɛmaa in kɔni olu kɔni ye u ka nali ninnu kɛ sababu ye min ye ko u bɛ na an ka jamana kɔni dɛmɛ a lajɛ an ka jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ banbaaci wale minnu bɛ yen k'u bɛ an ka jamana dɛmɛ pour que banbaaci wale in bɛ se ka dabila cogo min na o tɛmɛlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ na an ka jamana fana dɛmɛ min y'an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ye k'olu labɛn ka ɲɛ min ye kɛlɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka jamana kɔnɔ cogo min na o tɛmɛlen kɔfɛ u nana tuguni an ka jamana kɔnɔ ko u bɛ na an ka jibon kura dɔ dilan ka di an ka jamana ma laɲiniw ye min ye u ka laɲini ninnu kɔni kun dogola barisa u ye ninnu de kɛ kɛwale ye k'a yira k'a fɔ k'u nana o de kama ka sababu kɛ u nakun jɔnjɔn yɛrɛ tun ye min ye o de ye ka na lajɛ ka an ka jamanadenw ni an ka jamana ɲɛmaaw lajɛ k'u hakili suɲɛ min ye sefa ko ye an ka jamana kana sɔn k'i sen bɔ sefa ko la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko lamɛrikɛn jamanaw ale ni Alman jamana ale ni Irisi jamana olu ka ɲɛma
ɲɛmaabaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko Faransi kɔni bɛ ka farafina kɔni joli min jango farafina jamana bolo minnu bɛ n'u olu bɛ CFA kɔni dun olu y'a yira k'a fɔ ko CFA bɛ dun jamana 14 min kɔnɔ farafina ko Faransi bɛ miliyari 400 de sɔrɔ san o san o CFA in kunkɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko Faransi kɔni bɛ ka farafina jamana kɔni joli min barisa Faransi bɛ ka balo farafina sɔrɔ la o ye kelen ye Faransi bɛ ka balo fana farafina ka wari la barisa wari min bɛ yen ni wari in bilanen bɛ farafinadenw kunna jagoya la Faransi fɛ wari in bɛ kɛ sababu ye Faransi ka sɔrɔ bɛ yiriwa mais a bɛ dadigi kɛ farafina jamana ninnu na o tɛmɛlen kɔfɛ an y'a yira k'a fɔ maa o maa bɛ farafina kɔnɔ ni olu ye laɲini ta k'a fɔ ko wari kelen ka dilan wari min farafinadenw bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ Faransi jamana kɔni u ye laɲiniw wuli ka o maa ninnu caman bɛ yen k'u minɛ a dɔw yɛrɛ caman bɛ yen u y'u bɔnɛni na an b'a a dɔw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Modibo Keyita ye ale kɔni tun ye bana CFA la a kun ye CFA ko in dabila ka wari bɔ n'an b'a fɔ min ma ko franc malien kɔni nalen anw fɛ Mali kɔnɔ o kun kɛlen sabababa ye min ye an ka jamana sɔrɔ kɔni yiriwa o tɛmɛnen kɔfɛ Faransi ye wulikajɔw kɛ ka murutiliko boloda an fɛ jamana kɔnɔ fo ka n'a kɛ ale kɔni bɔnna nin na franc malien tununa CFA tilara ka segin ka na an bɛ min kɔni da an lamɛnbaaw ni an filɛbaaw kɔni tulo kan o y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Faransi kɔni kamana galen bɛ kosɛbɛ barisa jɔnya juru min bɛ Faransi bolo kabini san 1960 o hakilina ye min ye CFA ko in ye min ye ni farafin jamanaw kɔni banna CFA ko in ma ko o bɛna kɛ sababu ye min bɛna dadigi kɛ Faransi ka sɔrɔ kɔnɔna barisa Faransi tɛ se ka balo an bɛ don min na ni farafina jamanaw tɛ farafin jamana 14 kɔni ka laɲini ye min ye a mana gɛlɛya cogo cogo u bɛna u seko kɔni kɛ min ye CFA in ye a ka se ka kɛlɛ ka bɔ anw fɛ farafina min ye CFA in ye n'a sera ka kɛlɛ ka bɔ wari kura ka sɔrɔ wari min bɛ se ka kɛ sababu ye farafina jamanaw 14 bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wari in dun wari in bɛ se ka farafina jamanaw nafa cogo min na hali ni a tɛna nafa se Faransi jamana ma Danemark jamana olu ye a yira alamisa tɛmɛnen k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ o fana ka se ka ye Sahel wulikajɔnbaw cɛla cogoya min na o de hukumu kɔsɔn pankuru minnu n'u bɛ wele ko hélicoptère u y'o fila u nana n'o ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ani u ka kɛlɛcɛ maa 70 ɲɔgɔnna a dabɔra mun kama walasa Danemark u ko k'u bɛ fɛ ka Faransi jamana ani Mali jamana ka an dɛmɛ walasa an ka jamana kɔrɔyanfa u bɛ se ka lakana cogoya min na ani Sahara yɛrɛ caman ka sabu kɛ jadimɔgɔw olu kɔni ka ca yɔrɔ in kɔnɔna na Ali Kulubali ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a kuma kan an ka jɛ k'o lajɛ Yasa ka se ka lakana kɔni sabati Mali kɔnɔ ani ka lakanabaliya ka se k'u gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ cogoya min na fɛn ye jamana min bɛ yen ni u b'a wele ko Danemark olu kɔni ye sariya dɔ ta ka hakilina kura ta alamisa tɛmɛlen k'a fɔ ko u n'u ka finitigi dɔw kɔni ka se ka olu kɔni ci ka na fɛn ye Faransi finitigiw kɔni ka na olu dɛmɛ Mali lakanali la ni Faransi finitigi minnu bi yan ni an b'u wele ko Barkhane fo ka taa se fɛn ye cɛncɛnfuga sanfɛla bɛɛ lajɛlen ka se k'u lakana cogoya min na u ka minisiri ɲɛma ni u ye n'u b'a wele ko Lars Lokke Rasmussen ale ka ɲɛfɔliw la a y'a jira k'a fɔ ko a n'a ni kuma in kɔni ta ka ɲɛsin u ka wasabulo kɔnɔna yasa fɛn ye u bɛ pankuru minnu wele u ka yɔrɔw la ko EH101 ani ka taa se fo ye finitigi 70 bɔɲɔgɔnko ko u na olu ci ka na fɛn ye Mali kɔnɔ yasa ka na fɛn ye Bamacikulu kɛlɛ Mali kɔnɔ cogoya min na ko wa u ka nali u n'a san 1 bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ fɛn ye Mali kɔnɔ dugukolo kɔnɔna yasa ka se ka fɛn ye Faransi finitigiw kɔni dɛmɛ Mali kɔnɔ ka ɲɛmaaw y'a jira fana k'a fɔ ko u ka ni finitigi ninnu bi na kun min na o de ye yasa ka se ka Europe jamana ani ka se ka dansigi kɛ fɛn ye maaw kan minnu bɛ ka dansaga wale ta ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma n'u ye Bamacikulu ye ka se ka olu kɛlɛ cogoya min na ani fɛn ye maramafɛn jugu feerebaw fo ka taa se drogue jugu feerebaw ma ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ ka bɔ yen cogoya min na fɛn ye Danemark jamanaden ni u b'a yɛrɛ wele ko Anders Samuelsen ale ka kumaw fɔ cogoya la ni u y'u ka kalan joleba dɔ kɔni ye wa fɛn ye ni jamana in ye a y'a jira u ka wulikajɔ bɛ ka ɲɛsin fɛn min fana ma o tɛ dɔwɛrɛ ye yasa ka se ka fɛn ye maa minnu bɛ bɔ u ka jamanaw la ni an b'u wele ko fɛn ye immigré ni maaw b'u wele ko les immigrés nansarakan na fɛn ye maa minnu bɛ bɔ u ka jamanaw la yasa ka taa fɛn ye jamana wɛrɛw kɔni la cogoya min na ko u ka baara ye yasa o baden min bɛ ka taa ka se ka dɔ kɔni bɔ u la ko u bɛ ka boli o siraw fana fɛ yasa ka se k'o dabila cogoya min na o ka minisiri min ɲɛsinnen don fɛn ye jamana kɔni lakanali ma ni u b'a wele ko ministre de la défense n'o tɔgɔ yɛrɛ ye ko Klaus George Frederiksen ale ka kumaw ɲɛfɔli kɔni na yasa fɛn ye o kɛlɛw fana na se ka dabila cogoya min o kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye ni Faransi finitigi minnu
minnu be Mali kɔnɔ kabini san 2014 juillet kalo kɔnɔna na ko fɛn ye Denmark finitigiw kɔni ye u kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka Faransi finitigiw kɔni dɛmɛ MINUSMA yɛrɛ ka nasira fɛ fo ka taa se fɛn ye pankuru minnu be n'u be dumuniw ta ka taa di mɔgɔw ma ani ka finitigi jolow ta ni kɛlɛ bi yɔrɔw la ka taa se u ma cogoya min na ka se k'u dɛmɛ ka n'u bi gɛlɛla ka se k'u bɔ ko u bɛ ka Mali kɔni dɛmɛ fɛn ye Faransi finitigiw kɔni dɛmɛ o kɔnɔ a jirala fana k'a fɔ ko fɛn ye Faransi finitigiw ka taa o waati san 2014 fo sisan la ko o kɛ finitigi minnu kɔni lana Mali kɔni kɔnɔ bi ti jɔ fo finitigi 40 ani 500 bɔɲɔgɔnko kɔni na wa jirala k'a fɔ Mali bi ni gɛlɛya in kɔnɔ a bi waati bɔ wa o de kɛla sababu ye kɔrɔnfɛla kɔni minɛna ka na don camajɛ bolo yan fan fɛ fo ka na seri fɛn ye bani yafan fo na Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen minɛ nka fɛn ye Denmark jamana ɲɛmaaw kɔni ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ y'a fɔ ko o na Faransi nɔgɛn magɛn fɛn ye Mali kɔni dɛmɛli la cogoya min an ka farafina kunnafoniw an ka olu fana lajɛ. Kunafonidi nasira fɛ farafina worodugu yan fan fɛ cakɛbolo dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko MTN Uganda jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye a jira an bɛ don min na k'a fɔ ko nin cakɛbolo kofɔlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni nasira fɛ k'o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dankari olu ka basigi la décembre kalo bantɔla ni ka don janvier kalo la min ye Ugandakaw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye u kɔni ye maa 4 bɔɲango gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu kun bɛ baara kɛ nin cakɛbolo kofɔlen na ni a bɛ fɔ a ma ko MTN u y'a yira k'a fɔ nin cakɛbolo kofɔlen bɛ ka kɛ sababu ye ka dankari olu ka jamana basigi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min ye funteni dɔɔni kɔni bɛ Uganda jamana ani Rwanda jamana cɛ hali n'a sɔrɔla ni jamana kofɔlen fila kɔni ye sigiɲɔgɔnmaw ye wa maa 4 minnu ni Uganda jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ kɛ ka u gɛn ka b'u ka jamana la a dɔ kɔni kun ye MTN yɛrɛ kɔni ɲɛmaaba ye ni ale ye Belgi ye nka Ugandakaw ka jamana kɔni ka kumalasira y'a yira k'a fɔ nin cakɛbolo kofɔlen kɔni ko u kɔni kun tɛ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ ka kɛɲɛ ni u ka sɔrɔ nasiraw fana ye fo ka taa se basigibaliya min ni olu ka jamana kɔni ye a jira k'a fɔ ko kunnafoni dɔw kɔni bɛ tɛmɛ nin cakɛbolo kofɔlen fɛ ko o bɛ se ka dankari olu ka basigi la min ye Ugandakaw ka kunnafonidilaw ye olu y'a yira k'a fɔ min ye MTN ye k'e ko sonifanaya wale dɔw kun tɛ u bolo wa MTN bɛ farafina dugu 22 la an bɛ don min na i komi bi wa u kɔni ma jaabili kɛ ka kɛɲɛ ni min ye Uganda jamana ɲɛmaaw ka nin waleya min kɛra u y'a yira k'a fɔ Uganda jamana ɲɛmaaw ma ɲɛfɔli fosi kɛ u ye ka kɛɲɛ ni u ye olu ka baarakɛla minnu kɔni gɛn ka bɔ u ka jamana la. Sudan jamana kibaru la Umar El-Bashir ale kɔni ye a jɔyɔrɔ di a ka ɲɛma danga ma u ka politikitɔn kɔni kɔnɔna la min ye Umar El-Bashir ni ale yɛrɛ kɔni bɛ u ka jamana ɲɛmaya la ni a bɛ ɲini kana san 30 kɔni bɔ kabini a yɛrɛ kɔni ye fanga ntaraki a kɔni ka fanga o tɛ ka tila ani maa cɛ nka kabini ni waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 19 min ye ŋunuŋunukanw kɔni o bɛ ka caya a nɔfɛ o kɔni kɛra sababu ye min ye a ka danga ni o ye Ahmad Harun o kɔni ye a jira communiqué dɔ senfɛ k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi Umar El-Bashir ko a ye a jɔyɔrɔ kɔni kalifa o ma kofɔlen na ni o yɛrɛ ye a dangan ye u ka politiki tɔn kɔni kɔnɔna la n'i ye politiki jɛkulu in kɔni ta k'a lajɛ a bilala sen ka kabini san 1980 waatiw la nka kabini o waati fo ka taa se bidon ninnu kɔni ma min ye Umar El-Bashir ale kɔni jamana ɲɛmaaya kɔfɛ politiki tɔn yɛrɛ fana ɲɛmaaya o kɔni kun bɛ a bolo nka min ye Ahmad Harun fo ka taa se waati min na u ka politiki tɔn in kɔni sigikuraw bolo dalen don ale kɔni bɛ u ka politiki tɔn kɔni ɲɛmaaya la gɛlɛya caman bɛ Sudan jamana la o kɛra sababu ye min Umar El-Bashir février kalo tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a 22 min ye u ka jamana marabolo caman bɛ yen nɔ a ye olu kɔni bɔ u jɔyɔrɔw la ni ka sarawisiw kɔni bila olu nɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo 18 bɛɛ lajɛlen bɛ Sudan jamana la a ye minnu kɔni ɲɛmaayaw ta ni k'o di sarawisiw ma minnu ni a ka danaya kɔni bɛ olu kɔni bolo wa min ye lakana ani basigi yɛrɛ sabatili hukumu kɔnɔna la a bɛ fɔ fɛn min ma ko état d'urgence o kɔni bɛ senna Sudan jamana la wa a kɛn bɛ ka kiribulon dɔw yɛrɛ fɛnɛ bila sen kan ka kɛɲɛ ni waati yɛrɛ cogoyaw ye. Somalikaw ka jamana faaba Mogadishu min ye dantɛmɛwale kɛbaw kɔni fɛnɛ wulilen bɛ u deliko la alamusa sufɛla bɛɛ lajɛlen na min ye nin jatigɛwale kɛbaw ye fo ka taa se Somalikaw ka lakana sabatimaw ma olu kɔni karila ɲɔgɔn na wa min ye heure 24 bɔɲango kɔni na u kɔni kɛra ɲɔgɔn na mugujugu fili fo ka taa se a bɛ fɔ fɛn min ma ko grenadiw olu kɔni kun bɛ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gannen tora a jirala k'a fɔ kunnafoni fɔlɔw la k'a fɔ ma 30 bɔɲango u kɔni ni tora
ni wulikajɔ nunu senfɛ ni ka maa 80 olu kɔni bana. Bamanci jɛkulu min bɛ Somalikaw fɛ yen ni a bɛ f'u ma ko Shebab olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko olu de kɔn ka waleya ye nin ye. N'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ ni maa kofɔlenw kɔni kun tan bɛ u da ka yɔrɔ la, yɔrɔ min ni o yɛrɛ filɛ nin ye dunanjigiso min bɛ u ka jamana faaba yɛrɛ kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Hotel Makan Al Mukarrama. Laɲini kun ye u bɛ se ka dankari nin dunanjigi kofɔlen na cogoya min na. Nka min ye Somalikaw ka minisiri min ka baara ɲɛsinin bɛ u ka jamana koɲɛw ma ani kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen, ale kɔni ye a jira k'a fɔ baara in gɛlɛya kɔni kɛra min ye ni maa kofɔlenw kɔni taara don so min kɔni kɔnɔ, min ye Somali jamanaden dɔw kɔni bɛ a kɔnɔ, u ma min o ma bɔ, o kuma na fɛ a kun ka gɛlɛn ka mugujugu kɔni don so in bɛɛ lajɛlen na waasa ka dankari ni maa kofɔlenw na. A y'a jira k'a fɔ o de kɔni kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba don u ka lakana sabatibaw ka girinkajɔ la waasa u bɛ se ka dankari ni maa kofɔlen ninnu na cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye jatigɛwale kɛbaw ka wulikajɔ filanan u taara o kɛ sigida la min ni a bɛ fɔ a ma ko Carrefour Kasɛti. Ni yɔrɔ kofɔlen in na u ka polisilakaw kɔni ye a jira k'a fɔ min ye Somalikaw kɔni ka kiritigɛla dɔ kɔni ko o ka so de ye o fanfɛla ye wa o yɔrɔ kelen kɔni na u taara mugujugu kɔni wuli ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Dunanjigiso min ni a bɛ fɔ a ma ko Makan Al Mukarrama nin kɔni tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye min ye dantɛmɛwale kɛbaw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka dankari a la, min ye Somalikaw ka jamana ɲɛma caman bɛ yen nɔ minnu kɔni ka baaraw ni u ka don ka bɔ ka ca o dunanjigiso kofɔlen na. Tunisie jamana kibaru la fɛn min ye jatigɛwale ani dantɛmɛwale kɛbaw ye u kɔni kɛn bɛ ka fɛɛrɛ kuraw de boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka fɛn lankolonw kɔni kɛ lɛtiri forokow kɔnɔ ni ka taa o di u ka jamana maaba dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. A jirala k'a fɔ lɛtiri foroko 19 bonyanko o de kɔni kun senen bɛ u ka jamana maa lakodenen dɔw ma kabini politiki maa la walima journalisiw fo ka taa se u ka jamana lafasali jɛkulu maa minnu bɛ ni a bɛ f'u ma ko syndicalisiw. Nka min ye minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ Tunisikaw yɛrɛ ka jamana koɲɛw bɛɛ lajɛlen ma ni a bɛ fɔ a ma ko ministre de l'intérieur, ale kɔni ye a yira k'a fɔ nin ye ŋaniya juguya wale kɔni ye min ni jatigɛwale kɛbaw bɛ ka o ta ni waati in na ka maaw sɛgɛrɛ min ye Tunisie jamana la. Nka u y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛliw kɔni bila sen kan waasa fɛn jugu min bɛ ni maa kofɔlen ninnu bolo ni ka kɛ lɛtiri forokow la k'a di u ka maabaw ma ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka u bɔnɛ u ni la k'a sɛgɛsɛgɛ ni ka kibaru jɔnjɔn kɔni sɔrɔ a la. Hichem Futari ni ale ye Tunisikaw ka minisiri ye a y'a yira k'a fɔ nin waati in kɔni na min ye jatigɛwale kɛbaw ka nin fɛɛrɛ jugu kura in kɔni ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔni magara a lɛtiri foroko kofɔlen na a ka dankari i ni la o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na wa u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ welekan kɔni lase ka ɲɛsin u ka jamana maaba bɛɛ lajɛlen ma kabini politiki maa la fo ka taa se lafasa jɛkuluw ma u kɔni ka u janto u yɛrɛ la ni ka jateminɛ kɛ fɛn o fɛn ni o bɛ d'u ma ni waati in na maaw fɛ u kɔni sikan bɛ maa minnu na u ka fɛɛrɛ kɛ ni ka u yɛrɛ minɛ olu kɔni na. An bɛ don min na i komi bi jɛkulu min ka baara ɲɛsinin bɛ dantɛmɛwale ani waleyajugu kɔni kɛbaw ka fɛɛrɛ juguw lakodɔnni ma ni ka fɛɛrɛw kɔni kɛ Tunisie jamana la ka dankari u la olu kɔni ye wulikajɔw boloda ni waati ninnu na waasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ni fɛɛrɛ kura kofɔlen min fɛnɛ ni jatigɛwale kɛbaw bɛ ka a boloda ni ka a ɲɛsin Tunisikaw ma. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo, an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sabu kɛ ka kunnafoni k'a laja maa fɛ o ye danaya wale de ye, kunnafoni ɲuman telima min fana sɛgɛsɛgɛlen don ka ɲɛ aw b'o de sɔrɔ tele ɲɛta kɔnɔ yan nɔ. O kuma an bɛ dugawu don de kɛ sa an bɛɛ lajɛlen ye ala ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don anw garisɛgɛ la. O kuma aw salamu aleykum.